Dosso Mandela ni Radio Royal FM sababu limanaw nɛgɛ kaɲɛ 8 sangaya damadama tana gosira anw fɛ yan waati kelen kanubagaw u bɛ bi sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la mi aw ladonna k'a fɔ conseil de collectivité olu ka lajɛrɛba fɔlɔ kɛ ɲina u b'a ta sisan ma fo ka taa se kalo min na ko mois de juin fo ka taa se o ma an b'a ladonna k'a fɔ ko yɛlɛmali bɛna don au conseil de la collectivité territoriale yɛlɛmali bɛna don a ɲɛmayaso la tile fila in na colonel Assimi Goïta kunungo a ye drapeau yɛlɛn kɛ Kuluba a kɛrɛfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛrɛfɛ kunu ka da ka ladala ko la ni ne bilalen bɛ sen kan kɛrɛfɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ lajɛrɛ min filɛ nin ye CEDEAO la ni u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire o a ka ca Ala fɛ o hakilina caman bɛna yira ɲɔgɔn na sen fɛ o kuma dumanniw bɛ sen na nin waati in na o y'a sɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ sen na Faransi o ɲɛmaa dɔ kɔni ye laseli dɔ kɛ o laseliw o y'a jira k'a fɔ Faransi tɛ jɛn Mali kɔ wa ko Faransi tɛ Mali to nin cogo in na ko Mali ye min fɔ n'Ala sɔnna ma ko Mali bɛ nimisa a la o y'a fɔ cogo min na kɔrɔbarikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ min bɛ sen na nin waati in na n'o ye yɛlɛma yɛrɛ taabolo ye o kunnafoni di bi ka sanga waati yɛrɛ ko ma changement climatique walasa fɛn min ni o ye yɛlɛma min ka don diɲɛ la olu taabolo la jamana caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ni ye an ka bi sɔgɔmana dɔnkibaru bakurubaw ye a dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala kan k'a ladala ko la ale kɔni ni kalo kura kɔni bɔra o ntɛnɛn fɔlɔ a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ hakilina yira kɛ o kan misali la ni kunungo kokura n'o bɛna tɛnɛ ma a ye a ka ladala ko kɛ ka kɛla Kuluba drapeau yɛlɛnna Kuluba kunu a ka secrétaire général a n'a kɛrɛfɛ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan kunu ka lada o yɛrɛ kɔni tilen a ka ta o bolow la au conseil de collectivité territoriale Mamadou Satigi Diakité ale y'a ka session ba o daminɛ lajɛrɛ ba daminɛ san 2022 o kɔnɔna na o satigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a fɔlɔla fɛn min ma o y'a ye ka foliko ɲuman lase fɛn min ni o ye an ka gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya colonel Assimi Goïta n'a ka gouvernement ko au conseil de collectivité territoriale ko ka sɛbɛnma dɔndun baabu ye sini o la o satigɛ la ko a bɛ ma hakilila jigin kɛlɛ kelen min ni ɲuman fala CEDEAO kan o bina Mali kan ka diyagoya kalo walima diyagoya ko sigi Mali da la ko o ye fɛn ye fɛn min ni maliden bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔn o satigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o min ni o y'o sigi Mali la wa ko o ye fɛn ye fɛn min ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la k'a mɛn min ma a na se a dan na Mamadou Satigi Diakité ko section min filɛ sen na ta n'a bɛ taa jɔ fo mois de juin na wa ko u bɛna hakili jagabɔ bɔ taabolo camanw kan o ye baarada min kan ka kɛ Mali la ani au conseil de collectivité territoriale yɛlɛ ko a ɲɛmayaso n'o ye a bureau ye ko yɛlɛma bɛna don o la yan'o cɛ sa kɔni k'u bɛna hakilina jagabɔ baara caman kan walasa baara minnu n'o kan ka kɛ Mali nin kɔnɔna na yan o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na an fɛ yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o la seli kɛra Mamadou Satigi Diakité fɛ kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye maa minnu bila ka taa fɔ Yasinbe Yadema fɛ yen bɛɛ kuloma jɔlen don ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlenw ma o dun CEDEAO jamana ɲɛmaa u bɛ lajɛrɛ la tile fila in na Abijankaw fɛ yen o satigɛ la a bɛ i n'a fɔ Yasinbe Yadema a ye baaraw daminɛ kɛrɛfɛ kunnafoni minnu kɔni bɛ bɔla yen o y'a jira k'a fɔ a ka ca Ala fɛ ko hali ni kalo 24 ma sɔrɔ k'a daminɛ kalo 18 na o ye kɛrɛfɛ kumaw ye ka taa se kalo 20 na ko a laban a na laban o kɔni ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen hakilina ɲumanw ye ni da donna a la kaban n'o bɛɛ k'o kɛ i n'a fɔ o ye Mali ka pɛrɛsi ye
Mali ye fɛn min kɛ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen tun b'o nɔfɛ ni bɛɛ lajɛlen kan k'i sinsin o kan janfa min ni Mali b'o kɔnɔ Mali se ka bɔ o janfa kɔnɔ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dabɔra de kama Colonel Assimi Goïta ale bɛ janfa in kalama kojugu ka d'a kan olu de tun bɛ nord la kɛlɛdaga la yen o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o janfa in ni Faransi tun kɛlen bɛ k'o si Mali ma o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fo bɛnkan sɛbɛn bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ wa ko o bɔla ma o de kɔni fisayara kosɛbɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o n'o kɛra kaban min sigikafɔ ye Mali n'a jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o man ka kɛ ko gɛlɛnba ye walima ko o kɔni o tɛ o ɲɔgɔnna ko ye ko min n'o kan ka gɛlɛya walima ko Mali b'i yɛrɛ fisaya ma ayi Mali kɔni t'i yɛrɛ fisaya o kɔni ma Mali kibaruyaw la halisa Faransikaw ka senna o maa dɔ bɛ yen ale ye lafiyali kɛ cɛkɔrɔba don o ko Michel Kumbo ale ye laseli kɛ ka d'a kan Faransi bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ a b'a kɛ nin cogo de la k'a lase walasa k'a don adamadenw hakili ma wala ale ye min fɔ ko Mali furancɛ fanga ye baara min kɛ k'a ma bɛn wa ko Faransi t'a a yafa fiyewu ka d'a kan ko Colonel Assimi Goïta o kɛ ka a yira Faransi la ko Faransi ka taa ka bɔ Mali la bɛnkan sɛbɛn fɛn fɛn tun bɛ Faransi ani Mali cɛ ko ka o bɛnkan bɔ a ma tiɲɛ na k'a ma bɛn a ma bɛn wa ko Mali bɛ a nimisa kosɛbɛ k'a fɔ de ko Mali bɛ nin yɛrɛ ko Mali kɔni ti a yɛrɛ ko Faransi ye fɛn caman kɛ Mali ye k'ali n'a danna o k'a maa 50 kɔ bɛɛ lajɛlen bɔnnenw ni na Mali la ko o kɔni o ka tila ka n'o ko kɛ nin cogo in na ko o ti bɛn ɔ kunnafonidila y'a ɲininka yali Mali ni jɛkulu kofɔlen o ye san caman kɛ Mali la yali olu ka baara walima nɔ bɔbaliya ma nin kɛ wa a ko o man ka nin kɛ ka d'a kan ko Mali tun bɛ daga min da la a tun bɛ taa bi yɔrɔ de ko Faransi de kɛra sababu ka o gɛlɛya o bɔ o Mali kan ni kunnafoni dile a bɛ maliyɛn bɛɛ sɔmi min don an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra sababu ye Faransi bɛ fɛn fɛn labɛn a b'a kɛ nin cogo de la ka a don adamadenw hakili ma ko o y'a lase waati tɛmɛnenw la k'a fɔ Faransi ka bɔli Mali la k'a laban bɛna gɛlɛya ka d'a kan ko sanfɛla tigɛlen don Mali la Faransi la yali dugumala o taali la yali a na laban tɛ k'a fɔ ko Mali ni Faransi sɔrɔsiw ma se ɲɔgɔn ma a dabalaban bɛɛ lajɛlen na nin ma kofɔlen n'o ye Sena cɛnni ye a ko ni jamanaw m'u hakili to a la a laban ko bi bɛna kɛ Mali kan fo kana laban terroriste n'o ye o fɛn min n'o ye karamɔgɔw ye walima ko diinɛ ɲɛmaa dɔ bɛ nin to ko Bamako jamana ɲɛmaaya la k'o de kosɔn u bɛ wele se maaw ma o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin b'a jira k'a fɔ Faransi wulilen n'a ka porobagan ye ka ɲɛsin adamadenw ma o kunnafoni dira kunun Faransikaw olu ka Sena o ɲɛmaayaso la o y'a sɔrɔ Sergei Lavrov Rusikaw ka jamana ɲɛmaa Rusikaw ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Rusi kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ye laseli kɛ o laseli a y'a jira k'a fɔ bɛɛ ka da la sisan kɔni min tun bɛ se ka kɛ Mali la fɔlɔ tɛgɛnɔbila sɛbɛn tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'o to yen kɔni ko fɛn tun tɛ se ka kɛ olu tun tɛ se k'i da don a la nka bibi in na tan ko maa si kana ala minɛ k'i b'i kɛ Mali kan n'i kɛ Mali kan k'i kɛ Rusi jamana de kan sani ka s'o ma ko a bɛ kangarida kɛ bɛɛ lajɛlen ni maa ma kɔni tuura Mali la i sera Rusi jamana o kɔni ma kununko fɛn min n'o ye ni ma kofɔlen n'o ye Rusi jamana Vladimir Putin ale ye u ka san ko kɛlɛba min kɛra o kɛlɛ min ni jɔyɔrɔba kɛra Rusi fɛ a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o san kunbɛ dɔ de tun ye kununko ye o de la Vladimir Putin a ye a seko n'a damayira demonstration de force a ka subahana mansinw ani adamaden subahana mansinnama ani avion kabakomaw olu bɛɛ lajɛlen défilé la kunun min diyara malidenw yɛrɛ ye Mali yɛrɛ sɔrɔsiw olu tun bɛ kununko Moscou Kremlin da la ka ni défilé in o kɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye o kɛra sababu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a jira k'a fɔ Mali ka balaɲɔgɔnya a teriɲɔgɔnya tɛgɛnɔbila sɛbɛn min kɛra Mali ni Rusi cɛ ayi ko tamaki si t'a la an bɛ waati min na komi sisan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali y'o défilé ba kɛ kun Mali sɔrɔsiw tun bɛ yen nɔ ka Mali yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ bin
o faga lajɛrɛ bɛ senna ni waati in na waati yɛlɛmali ko la changement climatique a bɛ kɔrɔbari jamana kan jamana caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ Mamadu Bazoum a n'a ɲɔgɔnko caman bɛɛ lajɛlen bɛ nin waati in na Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan ni ka hakilina jagabɔ o kan Alassane Dramane Ouattara y'a jira k'a fɔ ko miliyari 8 ɲɔgɔn dolari wari la ko k'o di farafinna ma walasa olu bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ni ka o ka changement climatique ni ka a kunbɛn o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni ye Côte ta bi kɛmɛ sarada la ko Côte kungo kɔnɔna kɛmɛ sarada la ko 80 ko o tiɲɛna wa ko tasuma o ye o tiɲɛ o lajɛrɛ bɛ senna ni waati in na Côte fɛ yen nɔ o la siri kɛra Côte olu kɔni fɛ yen nɔ Burkina Faso damadigɛ dɔ binna Burkina Faso maa dɔw kan a bɛ tile 10 ani kɔ bɔ bi o damadigɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye maa minnu tora ji kɔrɔ ko mɔni bɛ yen o kɛlen bɛ ka yɔrɔ min tigɛ walasa minnu dingɛ bɛnna minnu kan o bɛ se ka lakodɔn cogo min na nka a mɛnna k'a bɛ nin ka kɛ jigiwaro ye ka d'a kan ko maaw dalen t'a la k'a fɔ ko maa minnu tora dingɛ kofɔlen kɔnɔ k'a fɔ bɛ se k'a lasɔrɔ bilen ni ma ko o kɔni o caman jigi t'o kan tan bi an bɛ waati min na komi sisan kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ k'a fɔ aw ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na sani o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la hakɛto bɛ n kan salamu